Yusu ko o fana digira dɔw la bon sonjada o fana dɔw ka kalifa tɔɔrɔ sonjada o fana ali buyaki ka kalifa tɔɔrɔ ne ti kuma a fɔ a ye ko ne ti kuma e ti fɛn fɔ ayi min ye o y'o ye mangala y'a fɔ ba moro aw ka dɔ sanafɔw ka madamu kelen min ye madame Bamba Fatika ya gisi inigi la kelen pe aw ka un ni a ka un oui a ka après elle c'est elle o kuma madame Bamba Fatika ya kosɛbɛ gisi inigi la douane na awɔ moro aw ka dɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'o bɔra ye min ye Seydina Omar Keita ale bɛ réalisation na maa jumɛn bɛ nɛgɛw karafe la fɔlɔ Vincent Togo do dɛ Togo na kɛ Fuseni Daw jamu bila a nɔ la o ye filaninw fa ye Vincent Togo ka taa fara aw ka dɔn min ye Zed kan moro ale bɛ difu la min ye Mamadu Traoré Zed moro n'o bɔra ye foli ani tan ni an b'o lase Jamadugu kun b'o kɛfa ma Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila marketing la sa marindaw bɛ ani Madu Tambura min ye aw ka dɔn Segukaw olu ka cɛbolo lasigiden min bɛ ambassadeur ambassadeur de Segu ba kɔfɛ bolo Zakaru Baba moro ka min ye Somaso o président de la République son excellence El Hadji Chevalier de l'Ordre National Marka Chendo di Cage ale de do amavo moro ka waleɲuman dɔn min ye ka dɔn kamaleni k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Segukaw ka kamaleni Kucalakaw ka kamaleni o do a bɛɛ y'ale Blakaw Somasokaw bɛɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ ale de y'a bɛɛ min ye est-ce que El Hadji tɛ fɔlɔ dɛ i y'a ye dɛ bati kana fara t'o la fɔlɔ dɛ n ko ko in bɛ hakilisigi ni siko bolo denmisɛnnin do quoi laji e ma laji fɔ sisan o ɲɛma jɔlen tɛ ni ɲɛma jɔra fɔlɔ a ɲɛma jɔra fɔlɔ fɔ n ye a ɲɛma jɔra a bɛ taa i b'a a bɛna enquête ni recherche kɛrɛ na ko n'ale ko k'a bɛ ne bila ka taa makan sisan ko ne bɛ taa n ko bon n b'a minɛ ni hakili ye fɔlɔ dɛ yanni ka taa ayi i b'a kɛ ba jara ta ye n tɛ taa an ka yamla n tɛ taa Traoré an bɛ Dramane Aliu Kɔnɛ Daka an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn moro mantɔrɔ si t'i yɛrɛ la an bɛ Ala tanu ni sanga in na alhamdulilayi k'a f'i yɛrɛ ye ko Traoré bilakunkɛ tɛ mago an ye ɲɛ don o don wuli ka jɔ a bɛ galabu kofɔ hali bi Ala ka galabu ɲuman d'an ma ka kɛnɛyaw k'olu sabati farikolo la ka ninkun kɛnɛya Yusu an b'i fo ka Bayini fo fana fo k'a kani jo ni sanga in na ka denmisɛnw bɛɛ lajɛlen fo ka sigiɲɔgɔn ɲumanw k'olu fana ka foli kɛ o kumana an bɛ kanubaw fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan anw ni olu an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Jabaru masa barikada ka laban k'a wale ɲuman dɔn an bɛ Rasulu tanu k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jidenya kan an masaw de sara t'an bolo Yusu se min b'an ye o ye foli ye tanuni ani barikada ni wale ɲuman dɔn n'o tɛmɛna an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ba ka jidi kɛ lafiyaw la o de kan'u sɔrɔ tun min b'u tɔɔrɔ o kumana minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan kulon ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya olu ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛ k'a cari anw ka ŋanaw soya kɔrɔtigi ni nɛgɛ sujurutigiw Ala ko nɔgɔya u fana ye min ye k'a dɔn indicateur de renouveau an bɛ se ka nɔngɔn kari ka don ye k'alu ndaw n'a ka jamakulu fo ka laban ka jigin i k'a dɔn biribiribiri ka taa i k'a dɔn renouveau imprime na Madu Sogoba n'a ka jamakulu an bɛ foli k'olu ye ka laban ka yɛlɛ biribiribiri ka na Gi Mɛlɛkɛni ani Buakari Sakɔ n'u ka jamakulu fo an bɛ sɔrɔ ka don montage la Ze Burama Kɔnɛ ale ni Ture n'u ka jamakulu fana bɛ yen an ka foli b'olu bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ ni ɲankuma nin bɛɛ ye jamakulu ye n'a bɛ fɔ min ma ko renouveau kulu renouveau kulu wallahi o kumana Yusu ko bɛɛ k'i bisimila saha a tuma sera moro o kuma aw k'a dɔn min ye hali bisa san laban ayi ko an tɛ paaranya damadɔn t'a n'a cɛ de an bɛ ka sɛnsɛn i ko musokɔrɔ kɔɲɔ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka jamana in basigi san kura min natɔ filɛ nin ye Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye Ala k'a kɛ aw k'a dɔn jamana in a sumali san ye k'a kɛ jamana in den kan
bella jele kan beni amina osai amina chama ambo de nyini amina no chama tenni mo ma min fami ni ya me politique ko ni ya me nafolo ko ni bella jele be fe min bolo o ye jamana lakanali ani jamana denw yɛrɛ lakanali jamana denw lakanali ani hami belebele min na o y'o ye bi abana jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ ka kumabɔ sɔrɔ abana o y'an ka hamina ko belebele o se bɛ ala ye k'o k'an ye wa a b'a kɛ wallahi kuma dɔw b'a ye lahɔrɔma kosɔn ala i ka nin k'an ye han wallahi awɔ an b'a ɲini ala fɛ moro ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ ni ala sɔnn'a ma min ye kunnafoni maaw tɛna dɛsɛ a la ayi o tuma a kun fɔlɔ b'i bolo i t'a minɛ ba a minɛ a minɛ baasi tɛ n tɛ bɔ tarancɛ in de la awɔ araman bɛ bɔ n tɛ bɔ arama ninnu arama sanɔgɔn bɛ bɔ n tɛ bɔ olu b'u tile la dɛ awɔ donc ala araman b'u tile la sisan ani barika cɛni alu kɛ alu ninnu b'u tile la sisan bulofɛriw do bulofɛriw do u tile de ma diya kosɛbɛ sabu olu tile kɛra gɛrɛntɛ tile ma ko nka ko diɲɛ gɛlɛya ko den ɲani mago t'o la den ɲani mago t'o la dɛ den ɲani mago tɛ diɲɛ gɛlɛya la dɛ cɛkɔrɔba sigilen do wari t'a kun nasɔngɔ ka gɛlɛya den bɛ kasi la ko ba ko i tɛ nɛgɛso n tɛ ka diya den ɲani mago tɛ diɲɛ gɛlɛya la n ko den bɛ d'a fa la a ye dɔ ma kasi ko a fa ka kalo minɛ ka d'ale ma dogo ko ka sankolo sale ani joliba bien nin bɛɛ dumisɛnya Yusu le débat an bɛ sin ka don n'ale ye hali n'a kɛra fama ye le débat a bɛ kɛnɛ kan bi ko le débat ale kɔnɔ min bɛ tali kɛ kɔnɔwari ale i k'a dɔn wolomasiri tabaw maa 49 n'a kɛra 46 ye bi olu ka kunkanko kibaruya débat kuma b'o kan ko bi jumadon yi ko yala an na sɛnsɛn ka se a ko kuncɛyɔrɔ a n'a ɲayɔrɔ la wa ayiwa min ye wuli ka jɔ ye n'o kɛra jamakuluba fɛ ka bɔ kɔnɔwari jamana la ani Togo jamana la ka na se anw fɛ yan n'o ka bɛn ni décembre kalo ye 2022 san tile 22 o kumana u taara ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba hakaja ko y'a jira k'a fɔ ko bɛ ka b'u nɔ la dɔɔni lamaga bɛ ka don kow la dɔɔni a kun bɛ tali kɛ kɔnɔwari wolomasiri tabaw kan minnu tun ye 49 ye ni an ye 3 bila ma a ya hami kama o kumana 46 olu kunkanko kibaruya u nan'u da don la anw fɛ yan Bamakɔ minnu minɛnen don a bɛ i k'a dɔn waati jan bɔ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ k'u ka kiri a sigira kura ye kiribulon dayɛlɛla ka bɛn ni décembre kalo in tile 27 ye Yusu cour d'appel min bɛ Bamakɔ yan nɔ wa k'a bɛ sen na hali bi jumadon in i k'a dɔn ko a na kuncɛ bisa agaja nunu minɛna kabi juillet kalo tile 10 Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la Ala ka hinɛ a la Yusu wolomasiri tabaw don ko nka k'u nana na cogo min na Mali ye tɔgɔ min da u la o de i k'a dɔn mercenaires ye yɔrɔ tiɲɛnaw k'u minɛna n'o hakilina de ye k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ jɛjugu o labɛn ani i k'a dɔn k'a fɔ janfa ko k'o labɛn Mali a gouvernement kama ani jamana yɛrɛ lakana n'a basigi k'u kun na dankari o la Yusu k'u nɔminɛkun filɛ nin ye kumana fɛn min ye o wolomasiri tabaw ka taabolo ye sa o de kuma olu kun bi senna n'o kiri dayɛlɛla ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko o kiribulon o kɔni sigira sen kan fɛn min ye i k'a dɔn wulikajɔw tɛmɛnen kɔ min bɛ tali kɛ kɔnɔwari jamana maaw la yanni i k'a dɔn maa ɲɛmaa ninnu kana diinɛ ɲɛmaaw olu wulila ani laadalakuntigiw kɔnɔwari jamana la kana fara anw ka i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw diinɛ ɲɛmaaw ni laadalakuntigiw kan olu ye dɔ fɔ a ko la diɲɛ tɔnbaw ye dɔ fɔ a ko la i n'a fɔ Nations Unies a n'an yɛrɛ ka faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ n'o ye CEDEAO ye ninnu bɛɛ lajɛlen da donna nin kuma in na min bɛ ninnu ka kanabilali ko fɔ hakaja ko min ye o wulikajɔ ninnu ko sini tare ma bɛn fɛn min ye k'a dɔn nka bɛnkan o nana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sabu ko kun kan ka daminɛ yɔrɔ min a nana laban ye Yusu kɔnɔwari ni Mali i k'a dɔn k'a fɔ nin ye an cɛ kuma ye maa wɛrɛ kun man ka to ka i da foloko falaka nin na Yusu min ye kɔnɔwari ni Mali ye olu ye i k'a dɔn sigi ka kuma kɛ sa ni ka i k'a dɔn bolonɔ bila fɛn dɔ la bɛnkan kɔnɔ o min n'u ye ŋani k'o la n'o ye signature ye o kumana Yusu fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ min ye kɔnɔwari minisiri ye min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ani i k'a dɔn min ye Togo minisiri fana ye ayiwa ko olu bɛɛ ale fana kun bɛ nin ko in na yan n'o ye professeur Robert Desu ye ale minnu olu ka jamana min ye cɛ kuma fɔla ye an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye fan fila ye u kɔni ye ɲɔgɔn ye ka bɛn ni décembre kalo tile 22 ye 2022 sa in na an ka jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la n'o ye kuluba ye min Yusu ko kumana ko u ka kunbɛn kɔnɔna la Mali ani kɔnɔwari maa ɲɛmaaw a ka diya k'u ko nin ko in ko a na jɛya sa o kumana u b'a bɛɛ lajɛlen jɛya ni k'a ko ka i k'a dɔn o taabolo jateminɛ
ko jɔyɔrɔ kun bɛ yɔrɔ minnu na o ye jamana fila cɛ ko ye nka u y'u bolo bila sɛbɛn na bɛnkan o bɛ bɛnkan ko fɔ min ni i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ siraw jira sira minnu bɛna wolomasiri taba 46 ninnu ka kanabilali ko la jalaki min taara k'u sɛgɛrɛ k'u kun bɛna janfa kɛ ni ka jamana ka o basigi ka bisibasa don o la ani ka dankari marakɛbaw ka taabolo la ko min ye k'a dɔn ko kiri mana sigi k'a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ ani Mali kiri tigilamaw ka kanabila ko o de hukumu kɔnɔna la o kumana ko kiri bulon in ka a b'u bolo olu de b'a sigi u b'a koɲɛw ɲɛnabɔ fɛn min k'a dɔn ko diɲɛ maa ɲɛ b'a la ayiwa faso yɛrɛ kɔnɔ yan an bɛɛ ɲɛ b'a ko la ko ni ye nin ko ta k'a lajɛ o kumana ko kɔnɔwari wolomasiri taba minnu ni olu nana yan ko ni y'u yɛrɛ jate minɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ ko ala maakɔrɔba o bangena ka bɛn ni san 1972 ye 1972 o kumana ko min ye k'a dɔn dɔgɔkun nata in na nin dɔgɔkun in na ani dɔgɔkun nataw la ko maa bɛ se k'a fɔ ko ninnu bɛna kanabila sɔrɔ ni i k'a dɔn k'a fɔ taabolow bɛ ka sabati cogo min na ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin an kun dalen a kuncɛyɔrɔ kan DT o tɛna kɛ Dirisa Cɛnɛ ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a sama ka bɔ le débat kɔnɔ ka bidon bɔlen moro le débat ni ale bila ne bɛ avocado aujourd'hui mba leta aujourd'hui ni a leta moro bɛ yɔrɔ min wele ko fond d'entretien routier min ye ale bisa min ka dɔn a directrice min bɛ yen n'o ye avocado a ɲɛmaa musoman ye baarakɛlaw kɔni wulilen don ko fɔ a ka taa moro olu sɛgɛnna u tɔɔrɔ la min ye avocado maa minnu bɛ yen n'u b'o wele ko péage olu kɔni sigi n bɛ tile jala kɔrɔ moro avocado kuma dɔ attaque bɛ kɛ i ka dɔn ka maa dɔw kɔni bɛ joga la moro bi to sanji kɔrɔ bi tulo funu ninnu kɔrɔ min ye avocado ni gɛlɛya tɛ fila ye ninnu ye dɔ y'a la sa min ye avocado b'o gɛlɛya kɔnɔna na n'an b'o wele ko péage moro olu kɔni avocado min ye fond d'entretien n'u b'a wele ko fer moro pe min ye nin ma ko volew n'o ye péage olu kɔni ye baara bila bolo da n'o ye préavis de grève ye min ye k'a daminɛ kalo tile 3 tile 5 janvier kalo san 2023 moro dɔwɛrɛ tɛ ninnu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ u tɔɔrɔ la u ɲanina aw k'a dɔn min ye kunfɔyɔrɔ t'u bolo u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na moro aw k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ ninnu kɔni ko aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la muso in ka taa ka bɔ aw k'a dɔn min ye u ka ɲɛmaa la k'a sababu kɛ mun ye a kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta ni k'u sɛgɛrɛ min ye aw k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn hakɛ ɲini jɛkulu ye n'o ye CDTM ye o syndicat jɛkulu aw k'a dɔn ninnu kɔni ye nin lajɛba kɛ o jabala la moro aw k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ aw min ye directrice ye ale ka baaraw bila n'o tɛmɛna ka bɔ yen contrôleur interne min bɛ yen moro u y'a jira k'a fɔ aw min ye ko nin baarakɛyɔrɔ min filɛ nin n'o ye aw k'a dɔn Fer Mali ko maa si ka du kɔnɔ baarakɛyɔrɔ tɛ ayi dɛ tiɲɛ tɛ dɛ tiɲɛ tɛ maa si ka tiɲɛ tɛ maa si ka tiɲɛ tɛ maa si ka du kɔnɔ baarakɛyɔrɔ tɛ faso de ta don wa forobafɛn don a banna moro min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin tɛ tiɲɛ wa maa si kelen ka du kɔnɔ fɛn dɛ nin min bɛ Mali jamana de ta ye olu kɔni b'a fɔ ko madame la directrice dégage min ye contrôleur interne dégage min ye péage ye olu kɔni aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni gɛlɛya ni aw ka dɔn aw min ye ɲani o tɛ fila ye ninnu ye belebeleba kelen k'a la dɛ o de kɔnɔna nasa u ka maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye sani ka maa ɲɛmaa ye Seydou Jalo moro ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulila waati min na k'olu b'u ka hakɛ ɲini moro kɔni y'a lajɛ k'u bɛ gɛlɛya ta ka dɔw sɛgɛrɛ ni k'olu yɛrɛ gɛn ka bɔ baara la k'a sɔrɔ kɛ mun ye k'u wulila k'u ka hakɛ ɲini n'i ko i b'i ka hakɛ kɛlɛ kɛ Mali la dɔrɔn papali de bɛ daminɛ papali de bɛ daminɛ u ye nin ɲɔgɔnna kɛ taji baarakɛlaw la olu ma papali labɛn dɛ ayi olu ma ta lamɛn ayi olu y'a se fɔ a dan na papali t'a fura ye koyi ninnu kɔni ko min ye aw k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u b'a lajɛ ko ka babali ta ka dɔw sɛgɛrɛ k'u na olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ baara la ɲɔgɔn fɛ olu tɛna ɲɔgɔn gwa bila min ma kofɔlen ninnu muru ka wuli ka jɔ a ka
be bobi de min ye avocado assemblée générale min gera muro o koni avocado uya jira ka fo sanga ani wati min ye awagala de beta ko lu segere nyengene de beta ko lu segere mi ye terroriste ye o buka siye jugu buka soso jugu buka avocado si jena jugu buka na fora olu bola ma dama doni o ka barakero no bokati nya chugo shila wali ni bandu jamana domi olu bita biuka ni ala ka warimne ka nga warimse ni dile beche kata nayi abada ko péage ni pesage wa do be olu ye bara damne santa ani woro nga obisinga na uka mogodo placer ko ka onolu sara bela jele ka kelenye avantage te foite tandana ni makoro olu be damakanya u be damakanya sara o ye ko emi sanjoli o ye ko emi me maga kalifa toro wallahi ni tandana ni yelege dugule damakanya wala makoro damakanya tiere la be nyuga ere la wa sendiga nu wulila u be do de négocier krefe ma chemin fer mo ma soma wa oti ba malila ko yisabu u so mini dur ko do ye natabawi abana usinga nataba nu ne soro doro ko lu kuma yele mani nafulu u be to janva wakautu utabulu la aka kelete nyesoro jena fo ka ta ala ka ngunaja no te péage nunu ene nunu e bara black o do e folo go falaka do e de ante do besara ali duguta to ko tengono beta ko be milliard de la do faso jigi ali duguta ko te de ko do de ta dugula ka se péage be grebula katira ale ka fadira nya bo aujourd'hui kono no to ka bara nga gelene aka gelene mo dama do la bale du yere malla kanante fo ete nga mau city temolu nyina ma city do nyina ma te bo nyina ma no lu yesra labla abike batemesra ede wallahi ala ka nguna ja anga ala ka famiyal dambe amina rabbi no te bara no gonte bara shila ite mi na o de kanu wallahi Yusu Nouvelle Horizon ba leta ne Nouvelle Horizon ta mi yi ka do jidi siraye na ngo sira ko péage tiglama olu be bara bla nyina ay wa jamana be ka nyini ni ka sira ba glan ko obulo da janyo masa haminan na ya koyi ko mi ye projet o ni ka do izino ni chaga da bebe ka joro woro la ko nyina kembe joila ko ngo joila tabe kofe bele ni turiya ka se ka turiya de do nga be ti nyana bo nyomfe de sauf la masa mi yanda abe sa na sa ti yoro be soro nyomfe awo de masa ngi sarauna dro anu ye wele daya ne na ale awo nga bi an global ka fo ko haklib na tu ka sira kula abana fasiri ke ba o yi ka do Fatmata baba dumbiya ye Fatmata aka fola Nouvelle Horizon gono ikado ka fo ko minye jidi e ko ke ka do chagedaw anisira ba olu ta ga sigin gola ko minye joila ye ko minye milliard sigoro matancha ma ko talefle ga nyeshi joila ma joila iba ka fo ko obara obina ke ga nyeshi sira alu glanuma anisira amanyogolo to yusu iba ka fo ko jereba o ko ningera minye ka do jere December ko lo klem ko ani sheki ka bene araba donye ba fulani mwani fulasa na ministry ukalla dala jere min bisigi o jere sienve ni ngodo na bala ni ka facilite beta ko dakene kaye o kuma na uyo batiru ni nyonje ni ka ika do haklinata kanyeshi ni bara tabulo ma ani tabulo mi no o dekre min bitalike ni marché nun kunya nyana bolika no ye bara yin asugu fiya ko nyaw nyana boliye haka jami mbe joli ko fo no de isra olu glani ye joila kata se masigi ani ka do kwale be minye ka do kebila ko minye ni sira ko ye ka tarabala wa hami o de be ikado ka fo marake ba wala ni watila gouvernement ku bina bara bolo da ka nyeshi ni sira o mayasa jidi se ka ke jola asigi la cercle rep se ka taga sigi ye chugo min no yala ikado ka fo ko ka yoro so ka bla nyona o ye ka do fenye mbe ka do sigida jidi fana ko fo o kuma ko million milliari asigiro mabi woro na anywana bonyongo okumana ko olu ko mina doningola ngaikado abeke sigiro male yasa joila ere ikado kafwa kana tokele na sigila ka monoboto ka maboto la ani yoro to ka soko ka blanyona Yusuf Fatmata ikado Fatmata boba dumbia ale ya jira ka fo ko ni projet no ibara bol dalenye akaja ko gouvernement ya ngani asiri ni ka ko takata da ikado maunye koro fe mi ministry jere keneka ministry mi nyeshine no anga soro ni musa ga ko nyanya boma o fana yi ikado ka fo isinzi akoka ko sebe ka jira ka fo ko minye ni ngoye ka kunama ikado ka fo akoro tale do chugo mina ko bara na fa fana ka boga so o mano esira ba uglani joila
la i k'a dɔn a cercle kɔnɔna la ka bɔ Joyila i k'a dɔn Masigi Kwale ani Kebila fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye ko ka munumunu Kebila yɛrɛ fana dafɛ ka munumunu Kwale yɛrɛ fana dafɛ ko hakili tora nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ani siramisɛnw wɛrɛ fana olu dilanni Joyila kɔnɔna la k'a bɛna kɛ tako 2 ye a tako 2 a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de i k'a dɔn maa ɲɛmaw olu ka hakilina ye min ni i k'a dɔn u y'o ta ka ɲɛsin nin baara bolodalen ma hakaja ko min ye baara kunfɔlɔw ye olu bɛna kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn fɛn min ma o de ye yɔrɔ yɛrɛ ka sɔgɔ ka bila ɲɔgɔn na fɔlɔ o ye hami fɔlɔfɔlɔ ye Joyila ni yɔrɔ tɔw ka sɔgɔ ka bila ɲɔgɔn na kɔnɔna la ani kɔkan k'a bɛɛ lajɛlen ka kɛ i k'a dɔn folokofɔla ka sira ye k'a sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la Yusu ko nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye k'u ka taa ka segin nɔgɔya ka tila ka i k'a dɔn sɔrɔ jidi ani i k'a dɔn bolofɛn minnu bɛ i k'a dɔn olu fɛ yen o bɛ bɔ yɔrɔ sɔrɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la u fana na dɔw sɔrɔ ka n'u fɛ yen o kumana k'a bɛɛ bɛ i k'a dɔn jamana a ka ɲɛtaa ni sɔrɔ de yakubayeli ko fɔ min ye baara kunfɔlɔ ye k'o bɛna kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn siraba olu dilanni ma siraba minnu bɛna dilan o bɛ bɔ Joyila ka taa i k'a dɔn Togo fɛn min ye i k'a dɔn kilomɛtɛrɛ 52 bɔɲɔngo ani i k'a dɔn siramisɛn minnu n'olu fana bɛ k'a kɛrɛfɛ kilomɛtɛrɛ 6 ani i k'a dɔn k'a fɔ a kunkanfɛta ani 5 Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin dɔgɔfiyɛ ko k'a kɔni bɛna kɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko min ye tako fɔlɔ o baaraw bɛna di i k'a dɔn cakɛda min ma o de ye ko groupement i k'a dɔn BCM olu bɛna kɛ i k'a dɔn o ɲɛrɔbatigi ye min ni k'a dɔn ko olu bɛna baara kɛ hakaja ko miliyari 34 o bɛ don olu ka ko taabolo la miliyari 60 a n'a kunkanfɛn o fana i k'a dɔn o kan hakaja n'i y'o fana ta k'o lajɛ ko min ye i k'a dɔn miliyari 19 a n'a kunkanfɛn ko o fana na don i k'a dɔn taabolo la min bɛ siraba dilanni ko o ko fɔ n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ a kuntala o ye kalo 36 ye a bɛ dilan ka bɛn o ma o tako 2 o fana ye i k'a dɔn sira dilanni ye wo Togo ka taa Dumba Dɔnba ayiwa Togo ni Dɔnba cɛ kilomɛtɛrɛ 52 tuguni Yusu i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko miliyari 32 ani miliyɔn 5 n'a kunkanfɛn ko olu bɛ taa o ko la i k'a dɔn k'a fɔ o baara kuntala i k'a dɔn kalo 24 o k'an ka kuncɛ ka bɛn n'o ye gouvernement y'a kuncɛ cogo di a ko min ye i ka dɔgɔfiyɛ ko in ye ko dɔgɔfiyɛ yɛrɛ ko groupement min fana bɛ yen n'o ye i k'a dɔn ko ETP-EGK olu de bɛna kɛ o fana ɲɛrɔbatigi ye o kumana Joyilakaw u ka sira ko hami k'a dɔn k'a taara ba la nin de kuma olu batirila minisiri jɛrɛ kɛnɛ kan Fatumata Boba Dunbiya ale y'a fasiri Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli a banna Ala k'an kunna ja Moro an bɛ taa sugu la n tɛ jara kɛlɛ ayi nka jaralakaw bada olu kɔni bɛ kɛlɛ tigɛ an ma an di fɛn f'u ye bon a da sera fɛn fɛn ma nin ye nin bɛɛ bɛ taa siw la kunu a banna n'o tɛ diɲɛ gɛlɛya nana ni sɔngɔ gɛlɛya ye nka janto yɛrɛ la fana kɔrɔko ka ɲi o n'o ɲɔgɔn na tɛ a y'u tɛrɛmɛ sisan a y'a fɛn fɛn fɔ kalon t'a la dɛ a banna a ko Mali in bɛ taa min Groupe Commerce Ablaye Mayiga Moro k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a furumuso Mara Mayiga Mariam Jalo pharmacie kura verte la ka an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye an bɛ ɲɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fo y'a fɔ ka Iba Jabate Moro ka hali bi foli k'a lase an kanubaa n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Moro an bɛ don sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn n'an donna kɔnɔ an bɛ indépendant ta min baara n'i y'a kɛ min ye ɲuman ani a ka ladɔn Moro o de ɲɔgɔnna tɛ min ye aw ka dɔn maa o maa n'i ye baara ɲuman kɛ Ala b'i sara ni ɲuman ye a surunya n'a jɛnya i b'a tɔnɔ bɔ o kɔni siga t'o la min ye Madame Daw Umu Jakite Moro chevalier de l'ordre du mérite de la santé o saraka d'a ma Dilika wa awɔ Dilika Ndesani a fana kɛra kɛlɛ sotigi ye a kɛra o ye dɛ ko so b'i boli ko sotigi den de bɛ so boli giriba a banna Moro kɛra sotigi du ye Moro min ye nin kɛra minisiri ɲɛna minisiri min n'o ye kɛnɛya minisiri ye ani développement social la min ye Madame Jaminatu Sangare ale ni minisiri min bɛ yen n'o ye minisiri délégué action humanitaire Umaru Jara min ye a kɛra ale ɲɛna dɛ maa 39 kɛnɛya bulon kɔnɔ Moro u ye aw ka dɔn ni jɔnjɔn da ka di olu ma nin kɛra décembre kalo tile 27 san 2022 jama mɛrɛ o don i kɔrɔ o don ko don Moro awa ni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ninnu kɔni ye wuli ka jɔ min kɛ an'u ye baara min kɛ walasa u bɛ se ka lakodɔn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madame Docteur Daw Umu Jakite min ye ale ka wuli ka jɔ a n'a ka
bara muro bonyana kana blonga ko sebe mi avocado directrice générale adjointe de l'agence nationale d'évaluation et d'accréditation des établissements de santé ANS muro awamini madam Dawye medai ni woni ataraka dama ka wuli ka jo anaye bara minge ni kado kene ata sirala barkala ikuy ni jatimine ke muro imana awakala ke chugo imana jifedo chugo muro ni ma barake ninga no bala manka bo inuma muro ka diplôme fu ko ni do mi docteur Dawye umu jakite aleta ko ni amake fem vuye kaswa ke munye awakado ay diplôme misro muro awakado diplôme médecine école latino-américaine de médecine ilam muro kara Havane Cuba 2007 yande yaro kiba wera ko no lu to ko troyala ya olu jwana ga to je ko do de Havana del Cuba charanga bana muro mi awakado maramu daw akado awaminya ayulika jo minge ayekala minge awakado Cuba andale awakado yata kabla yorola yoromi no kuchala awakado ale serefula muro awakado wotemengo kabwe minya ayulika joke ulika jo awakado awaminyi atara kalange fana o kala okera awakado minyi akera master en santé publique mi spécialisé en investigation et innovation en santé, soins et qualité de vie. Moro awakado ayo soro université la awakado université Jean Nobe Espagne 2013 moro no tabana kaboy minye ayulika joke san 2014 moro ya mité agence nationale d'évaluation des hôpitaux ANEH moro awa omin demena bi ninga ke awakado ANAES ye moro no woloko ANES moro awakado minye ablaraka oba obita yeno no tabana kaboy muro awakado minye nyera la uye ake awakado chef de division gestion mi awakado akeroi no tabana kaboy minye ministère de la santé et des affaires sociales muro directeur général adjoint ANEH muro no tabana kaboy minye awakado wulika jokera madobe no ye awakado colonel major Karim Kamarai awati muro konia blakata awkado ni yoroko vole nade muro anaka doni ani famuya mimbala majigi mimbala bara konana muro ode ato awkado okonia ye kafo awkado ni nimbla ni yoroko vole na awkado anjorona ngolo fa mi awkado colonel major Karim Kamara muro awkado minye nyera la awkado awati la oya blakata yimvanvere muro minye ministry mimbebi no ye awakado Dr. Jaminatuye muro okwani awakado ewulika joke ikado awaminye directeur mimbe directeur awakado no segule Fajaji Touré muro koni ajira ministry la kafo awakado joro be mi awakado eno anesi directeur kurae muro okoni ajoro mi awakado kafo ministry kafo kaptika ni joro numva ode konna nasa Dr. Jakite muro awakado ayulika joke mi anga awakane blo olubse kasano ya chukobina kene blo nyeta ptika sabati chukomina muro awakado nyera la ayo barauke wa ojo kulu konana awakado ayulika jo chamange no tamana kaboy minye awakado femin be no bitalike awakado anga kana serala muro awanuba wele ko minye lakei la chirurgie générale no tamana kaboy l'antibiothérapie ani hygiène hospitalière no tamana kaboy agence hospitalière muro ani agence diatrica urgence urologie cardiovasculaire muro ani femimbe no avocado ebola awati akawulika jobo nyana o kelelila netola ebola netola wa ale wulika joke mami mobika bolip mami ala minye olube ku yere di wala sa jamana dombe lakana o masro sofna tara fo lagne frontière la ebola no fe ani
El Haji keji bigi bobula no we bula ni matambi sebe abana muro ay wulika jokola femimbe awkado coronavirus o kalale ay joro bako ola no tabana kabwe mimba to awkado nyerala nyeda kurabse kaddi malikana bloma muro ay joro bafa o ko tabulola mi awkado docteur jagite no maram dawi muro akawulika femimbe awkado bana mimbe do wawlo ko maladie tropicalu muro o kelelila ay bara chamange o konana muro ko ode konana sa minyo ode danke awkado tamashon ya jira ka fo nini awkado medeika ka minye awkado medam min flane minye chevalier de l'ordre du mérite de la santé o kon taraka dama minye awkado ministre sofe anakaka ani jamana nyemo ka ya maria do asumu ko chai anakaka evle kan mi madanta muso be bakele mbo bet o tigani kalambe ke kuyi nga ibado abe ga joro befa akechugo la ma parejege ma da tonjero la ka foi fogi nyeshi jamana jo barama amanja ube alamsani ni jumashini muro igado bere go kasoro kan barama sna uke ku muro mi avocado madamun daw avocado abika mumvo abe espagnol me abe français me abe anglais me abe bamananga me minye docteur Umu Jakite ikado awa minye nyerala femimbe nobe talike sciences ani awa doni siraka nda ya fevesro abatla ani mauje mawreka kala mawreka fendo minye awkado ne jatimineke are furumusoye muro awkado ngoma bali akabara ani akadugono awa minye furumusoya muro mu oludo nywanare amminye dugono ko no wati sera abo barake ni sarawisi wati sera abo barake nimma ko volé no e docteur Jakite muro avocado vice président de l'association des médecins maliens formés au Cuba a Cuba la Habana del Cuba la Porto del Parata formé à Cuba moro no tabraka boy minye avocado nyerala ay wuliga joke nyande mesira chama akoni o tasira ayo buluda waikado ayiro jakulu chamana moro ni min flani chevalier de l'ordre du mérite de santé muro avocado ninake dore ninake awa sababu yetuguni halbi akagalabu do atabulo la wa muro ninake sababu ye minye ka akilina chama faraka mimba to bara abitanye ni bara taranye jamana bitanye nyere bitanye mini mi kaka ukablola no we no bola kwe abana mi fora ka mau jansa ukaketa nyumana ku boluleto yasa galabu ka fie ma wera uluka waleya ukafsa ikado andale uko e kasoroka jansa uke ka pembe ndanga ere bana munu fofo ku fofo ka sika ke ni na ko isu kera dokotoro isebela ala ni yamba da jugo mi wa dokotoro ka tekni mo technique enu ya be voix fokola uga to technique fonta ki dokotoro la mai bro ami do de kesa mi avocado ni jonjo mi flene chevalier de l'ordre du mérite de la santé ala ka ke sijani kene ani ambela jelema ani asroba bela jele krengena la avocado madame daw Umu Jakite dilika koromso toma alaka ko ni silaje mbato mano ngake belebele nyeblaye alaka kwata ujirana amina rabbi che kele sotigi muso kele sotigi de ko ni be so ko le kiriba o alaka gudaja tori bazire ni alaka je yusu le débat mesi galeta ni le débat ta iba e ka fo domina do bala mali de o igado ka chesiri ni wulika jo yasa ko la nyana maya o domi mina do bala wa janvier kalo kletan nani abna ke domba yanga jamana ngono abana janvier kalo kletan nani ko ni do bina la nyana maya wa abna do bala ko ni do be do jumen ko fo abe ka do ka fo jamana do ga yere wulo ya nuka dambetigi ya ni wulika jo abo ko fo ikado anga nyela ba tariku ulu konnala aka jami nye kado wale nyuman donye ka nyeshi oke wale no tabulu ma ministry ikado ka uga ministry jerela mi ngara nova mukolo le bisaba aiwa ministry uga jere kene ka uyenga ni asiri ka foko ni do mi mvle ni jangato ni doina
nin do yi min ikado ka fo ko hakli ka to ala ninga ala nyina maya araba do kalo kile muga ani kile December kalo ina uka ministry jere CV ako ikado ka fo asebe koro battery la fe mi juma do nye November kalo kile ta ani nani mi ikado ka fo wulika job bele o de kera unga faso kono ya baflani ta ani baflani muani flasana o wulika job mi ngera jamana deun o wulika ka job jamana sege nani bela jelena jamana yere wolo de munu be ko kan fana olu mato ko ku bela jele wulika joke ni wulika jobe ku hunye munye ka koninge ka nyishi nyangili ma min taraka unga jamana segere ikado ka fo bingani yere hukumu kono no e communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest akumala surunya e CEDEAO ani union ikado économique et monétaire ouest africain imoa ko kununu nye ikado bingani min taga on segere ni nyangili jamana de best na ga wulika nganye nyimi nyonve ayre wolo de faso kono ani faso ko ga mashi matoko hagaja ko jamana donye ikado ka fo wele jabi minye franje fanga manyema ka wele ka jira ka fo bingani min dara anga dusuma kasajira ado kama colonel Asimu Goita ay wele ke wati mina mama toko ikado ka fo jamana akuma bojombela jele bora ki kwa dishi dani ngola ka jira ka fo kwa mana boda oda fe aunjera nae wa amba ku amba mu antokola nganga yere wuloya ote buruja jamana dambe ti buruja ikado aunga kanabla ikake ukake hakika ya ambulo ko wulika jokera ka nyeshini nde maka ankwa dishi da jie makwala ani jie tomba muno nyani nyangili ni bingani taka aun segere o kumana ko minyanga marake bawe ukume ga dangare ulula ka garante sir ulu dala jamana dum kona ka famo hakili ukera kele wulika jokera ka be oma okumana ministry ka jere la no babu ko klebi sabate mene uye ka do ninga ni asiri ka kuma boka be akaja ko minye ka do franje fanga ale re kishili sababu kera jamana dum ga konna jele ya anu ka famu yali nu ka wulika joye ka nyeshi bingane uni nyangile umamunu nte sharia kono Yusu kibaye ka foko tariku na nifasiri ka foko mali kwa nye ikado wulika joke nye wati bado konala kanga yire wulo yani yire mahoronya ananga kanabla ko sabati anyire ye sabu utoko kumbala nga kuntambulo ikado desamukolo kile muga anikele o kera donye domi ni kado ko wulika jo ulu kera ka nyeshi ikado ni ngota buloma zamvye kalo kletan nani ko nake donye domi ni afana na fara mali domba uka okumana ka afana la nyina maya sanisa okumana minye ikado ka betashi la kunu kofo ka jira ka fo malidon jera ka wuli ku kwadishi da geleya mini ikado ka fo uka wuli ka joya to aforu la uka jamana lakana ko sabati uka yire wulu yani yire mahoronya ko ikado o sabati ani jamana ka kanabla na ka kumabo ko ke ihamna ko ye ko jamana donyu ka faso de nyaya yira ka benini donye o manga ke donye ko mi bitemete ka sura malla nyira maya o ko yire wulu ya ani yire kumabo ni yire soro ko o mandogon soro la fe mi ikado gouvernement ye ukoko kumana ko jamana dunya yira ka fuko yira mahoronya ko o min kura soro le ni ye ko tuna porokoto ulula tuguni o kumana ko asigile do fen sabaka min ni jamana marade ke baw franje fanga marake baw no lu yire kembe ku sinsi o fen sabaka ina fo jamana nyama ya fo aka kuma ukono chugomina akaja ayaka yeta ufo akoni cheoche be fe ni malika jetun ibe mali bunya kaka yire mahoronya bunya no temena mali sago efe minye anaka fere tigeta na jengo manyugo na yo sugandi ikajeno yi o eflaye sabana malika nafa jamana deunga tunonu kan nafa be femina ani jamana yire mumeka tunona kan nafa be femina ni fe veto kono ko mali datola okumana ngani asiri yoro la ko okatabala o ye jose sabai okumana ko mi vleni okumaka inde dona faso de nyuma onklola no wulika joke yasa ku kwadishi da ni ngoi na abefo ana chugomina ko do manga ke do ngwanzanye jamana de unga yere wulo ya wulika jo anu ka faso kuma bo wulika jo o mingera ibaye ka fo ko manga ke fenye te ko be datugu ko ke bole ni kono ko datugu meleku o mana yusu ko faso de nyuma ya wole yawo o fana ni ka do bonya masiki kaka ko ni ya to ikado ka fo kologele ya ani chesiri mi na nyoke ko ya to ikado bingani nyangile nunu olutemena aunga afura anna amakeni ikado ka fo bisi basani wulika jowrawi o ko jamana ka yire wulo ya ko siga ma ko jamana don yode famu ka fo kle bole ni wa tikla on nable o wale ya min yira la ka beni janvier kalo kleta anani ko nake donye domi mina la nyina maya ka fara mali domba uka tayru male aleka nobla siweni nya anya boy ka do le deba ko no ga bidon bole do moro le deba ni ale bla ne bi sebenda sebe mi ne mbata o ti dowre minye avocado aujourd'hui avocado ma biduru
mais ni anga journal la ayolu sugandi minye madobe awkado nolu kara sa ma lakodone mbawye ukawulika jonu kabara minye maître fa magan dambele président de l'ASRL de Bamako en chef en chef Ceda sera belebele to mo bide. Maître Famaganda Mele, en chef. Mi avocado greffier en chef tribunal de commerce de Bamako. Muro avocado no ni mi fop mami. Muro nyangma sura abaka barakero la. Nyangma sura barao chema. Bika no borai. Muro awami akaka fendwarni. Elma kanono avocado werni. Muro abibara la boluta. Ni jabarate kun masawi. To sade ni barake ibe to ko ulu fanundo ka be ma hakli sigi koy wali jita umulo ya fulo jikon diabi boro ka be ndo bla igana boro awa minye famaganda mele atoro de la avocado edla siral de Bamako olu kadana takadaka minye sangale mbanyongo boro anana kana asiral de Bamako mi ni mali balonda ichika ma kanjogo shila ni ma asiral de Bamako fo kasuwa ke munye minye maba olu temena anikado balonda bawo olu temena ikado real fe mi asiral de Bamako bina kabi avocado minye nyera la igwado be kupu kafu doa o phase de pour avocado minye asiral de Bamako kado no kono akunfa mano made ore ekip chama mado kono mali kono koy atunfa mano est-ce que stade malien ni mado kono ani joni o yata era ni mafli o yata note ni akunfa managa kede managa kede wa muro famaganda mbele awekado kabina realta bala nyeta ni nyeta muro bi awekado minye nyerala phase de poule awekado minye nyerala boko nana de minye asiral de Bamako muro bina kabi nuba wole ko bundeni muro nolu ka nyegenye bundeni muro awekado nyerala bi ibai ka fo minye malidonya ani real supporteru olube minye na uka ekipula ikado famaganda de beko duma bide muro abenata minye ebe ka nyado be ka laje mamutu chen ani toko chen uwo taki sekere wala taki galabu kari ogon diba ko lawo mana je baro bar dam ne ma dona soro mi ba fu ko amai abana wa kunye ki galabu ntanya de kana galabu ntanya de niyo kedro serila kali ko flere utwe abana kama ngangolo ji wo chi ki ga baraka dro abana nyuma ba refere o ko le chien abwa la caravane passe ulube kashi caravane biteme nyama kulu biteme chokali kela obita ukasira fe abana kabano ko rebe fin kababe kulu ka pere misibita abana afoi ngata moro miye ni nyumange ako nyuman do aye moro wala sa galabu be do alanga ka do awa miye kapma fo ma memina ni galabu je moro ka do anga jamana do karanta se nama yelema moro anlaba mi ke ngere ka ere furufara miye avocado famaganda mele football féminin avocado awa miyo ma nyema do miye mali fema futla no fédération malienne de football maître famaganda mbele moro avocado nyera la ikado awa miye wati mina be ngono avocado ko ne real bindoy do rek ngoko real e ko alaba nguta deuxième division na de miye maître famaganda mele anana kini bolo do avocado real koro les joueurs de Jikoroni para moro wati mina odo na phase de fulla wa minye avocado joueur bela jele ani encadrement ou bela jele ou ka prime soro dorme kelima mati taje nge note ndo akere ya jinero firi alikula denga mali dede ti wasa joni viege Amadou Paté Diallo Amadou Allah Amadou yokolo ke mali yeren tula ci real doronte de Amadou Paté Diallo e mi ngi adogulete nga mat noti jugufa go olu de me ale me passer boire un avion takana jouer Mali fait katla ka sega madro me ni ma fait Amadou Paté Diallo ama ma toro primo ko mama wallahi
nga marit noti jugu fa moro awa minye mat noti jugu fa minye fa maga damle moro ay wulika jominge ka nyeda kurwa di ay siral de bamako ma awakado ajabi dona moro awakado nyera la folo ni real ni juliba mbi jouer ikado nyera la beba go victor ko de juliba tayel mastata ngabina ka bi ikado awa minye real aleni awakado juliba olu korme awakado minye nyefela na bi mi anga championnat national wode konana awakado real nani real fo muro aba hakle jigi salif ketal domingo nani ani shek fanna mani keita sedu traore nuba wole ko egwatigi amadou samake vie gauche katase amadou pate diallo vie diallo papa kulubali baraka fo katase mamadou kulubali ma alias Beni Sidibe Beni fana ode baraka ye awo Beni Sidibe baraka abana ale numanse kunti sode abana ale ni mi awakado Beniu moro no wulika josugo bela jeleke minye awakado nyera la bi awakado jonugumba do kafo awakado real ni joliba olubu kwada nyangwala gabi awakado real joliba ani stade malien bi olu de be ku kwada nyangwala ala ni mami no ka wulika jo anaka bara ani kado ani efaso kanu ani ekipu ere kanu no e maître famagan dambele moro ikado ko janjo fan kanga nga fwagu minye nyangaranga nga fwagu minye im bele njaru ibe murasa fwaye kanjaro fwaye ko ganga fofa mga dambele ganga fwaye amu fwaye abido awo ende sani njaru dongoi moro nga me mali moro yene bagatu la ga pamado de anga nyon sembla sa te anga nyon kemne antiseu nimbogo mi bara nyumange no bakatano ayo deme woti be do ma chugo shila sabu tefe okato man soro jien fara la haraka ngoko de agele mayoro ayo ala katle bole ngoni amina rabbi matsegi bolo biro la koy abana aya kumbe kle kote no bola bolo te biro la de abana ego wati remani jo wati ijo murana bita kun fen aywa